kanubaga kiligila belajere fululu fo o sigaro la hama fo bismillah wa jam kamali kene ka ni wi successful mu ya fo ka kuma yawma ago hakilla taw fo galami yawga kare ne ala nami dokunta ha ne juru sala la blok ha be wulu ke ka hakilla taw diuga ka doklo kan fo an bi jam kan ta kuma talike mika wori anya ka fo an wakati mu go sisanto kare ne ala shifina ka ta fa fe barako agale ale mu fo ka se adana mun ka ke mali shifina ka te ka sansoro ka barako nasrafe ani fere jumeni kan se ka ke wala sa ubiseka bara sami se ka soro barako hukum konnana bara ubiseka soro tugumi unanyo na chama ora bi jam kanda ku ina mina wala lika kan soni kan ga juru sala labla be wule luke ka hakil nan tawdi ani ni ngal be mun bulu ka ke na misega mun jabi bashi fushtala hukum konnana mami wambulu korea aliti madugule kerengera ni ala coaching ta fan falala ni aledi Mariam ina kanuti ni coach do ini nyatuma Mariam si alhamdulillah andifu ayele ina na ibina nyefali muke shifina ko biseka family soro tugumna ubiseka do damu fe ubiseka fere mutiga wala sa ubiseka bara soro no yala tugumi ka soro amakeni gele ayi fuka tase wore mseka nimisi wasa tugum onano na chama andifu ko sebe be fulimne biseka fo flelbo ni kanbo ita kulne kili Mariam mere joni muno ibla kuni bara ina ibseko nyefani Mariam une communication qui est à la base Kabara qui est une expérience pendant plus de 10 ans Barakero ce qu'on appelle reconversion professionnelle, c'est-à-dire c'est une kalanwere kana barawere nyesoro ou de ka mo blasera former ou accompagner barada bulu bala dianatique tableau be femi bato adama denga yirwa yere be se ka sabati voilà cabinet de bénévole votre perforting et ka performance ke mo ka barakero équipe là ni au directrice coach professionnel aussi ambifu ko sebe ibe se ka fanya na shifina ko amaye ka fo mi watin ne ko sisa imana ta yoro ni amanya ka fo ere mali shifina ko ibe mali ta pourcentage shifina ko kacha na imana se kare fleba so shifina ka plastic sabasik le mi be gerenda wala unanyo na chama ni yo fefe ni ngaba fo barate ka soro ni kalanke barama soro nanyo na chama ere hakilla fere jumende be se ka soro barako hukum konnana be se ka bara soro no wala chuku aywa fere munanga soro shifina ka uka barakula afere kacha afere folo be soro yoromi ubu yere ka formation yoroi parce que ambe jatemine ke formation tableau là shifina ka chamambe ta ku be ta recrutement ke société là wakati do là on yere be société ou blasera recrutement chamana mais nous nana nous qui ma c'est ko diplôme ni mbolu bulu ibe ta soro au diplôme kala tout ngolo là a baraka chugo utanye do obe soro mu fe obe soro afa depuis abe école yere la wakati mi na fora kale kana kalanke ka sebe do kalama ka family ke école tableau là obe ta soro klonge ni yala de kadu chamani et u chamamba meri fana ko diplôme de kanga barake e do metlenga fo diplôme ti barake ngolo de be barake ni fenti ngolo la al na papier dirima parce que demseni chamambolo pour que ne kanga papier soro kata ou be papier dima mais ni nana terrain ka ni ma se ka barake al nu yita wetla ki bla donc yana ka soma depuis olu yero be école la kumani fuku concentrer u ka kalanka mais anga tien do fana fo wakati o pma yere be ka jatemine fana école chama fana be bangi be ko betu de on sebe école bete école sebe la mai mo chama nana kana e ko école kera iba fo jago donc université u chaira nyana man bala nyana man chama yere bala mais do fana be no olu ko ni ka bangi be ko ka wari mine dron ka fo ka dem passera o ka di bangi be ka chama fana yi olu yere ta nyinin ka fo ese dem be ka kalani kewa kalami be ka ke ese abi ko de nyaayewa aka fo dron ko ne fana yin de bara se dena ne ko ni aka kalan saranga strata tola o ko to e bangi be ko fana yi ni te nye be dem bla ka ta école la ka million sara
wa kɛmɛw fo ka taa se million ma yɔrɔ min na o k'a sɔrɔ e yɛrɛ fana concentré no k'a lajɛ a bɛ ka kalan min kɛ kalan sɛbɛlaman don wa a bɛ taa école min na u yɛrɛ sabatilen wa ou bien dɔrɔn k'a fɔ ko den passera dɔrɔn pour que ka e nisɔndiya e k'a fɔ k'a ɲɛna de façon a y'a ka diplôme sɔrɔ a kɛra i b'a fɔ mɔgɔ bɛ taa kalan na k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka sira tɛ a ko tɔ la donc kɔlɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ kan ka régler o yɔrɔ yɛrɛ de la an bɛ état yɛrɛ fana wele école minnu bɛ yen ni bɛɛ bɛ taa cours di mɔgɔ minnu bɛ ɲɛdɔn mɔgɔ minnu t'a ɲɛdɔn école dɔw bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛ taa cours di université ka kɛ cours dibaga yɛrɛ tilancɛ bɛɛ maîtriseur ye professeur yɛrɛ tɛ o ka gɛlɛn dɔɔnin donc yɔrɔ n'a kan ka régler o yɔrɔ fila b'a la yɔrɔ sabanan ye jumɛn ye écoledenw yɛrɛ hali n'i bɔra kalan na et que kalan bɛɛ ma dafa bi bi in na an b'a fɔ cogo min formation tɛ dabila formation ye formation continue de ye ne yɛrɛ bɛ n ka nin baara in na coachya baara in na ne ye formation 9 de kɛ depuis n tilala n ye diplôme 9 diplôme de kɛ n ka domaine na voilà donc kalan tɛ ban bi munna kalan tɛ ban bi parce que diɲɛlatigɛ taabolo yɛrɛ de don ni i donna fɛn min na bi n'i b'a dɔn sinikɛnɛ san bɛ yɛlɛma tuma min o b'a sɔrɔ e ka dɔɔni bɛ min kan o falen na donc mɔgɔ min yɛrɛ tɛ kalan kɛ wagati bɛɛ bi i bɛ déclasser de informatique lajɛ mɔgɔ min ye informatique kalan kɛ il y a 10 ans bibi na ni nana ta k'a bila informatique ɲɛma n'a y'a sɔrɔ a ma kalan foyi kɛ ka dɔ fara dɔnniya kan a bɛ tunu a bɛ jɔ sira la o bɛ cogo min a bɛ ten yɔrɔ bɛɛ la informatique ta bɛ ye mais hali anw yɛrɛ ka domaine na ni i bɔra école la depuis 10 ans n'i ma dɔ kɛ ka fara i dɔnnibaga kan i bɛ tunu i ka baara kɔnɔ a bɛ côté bɛɛ fɛ bi parce que diɲɛ bɛ ka teliya kalanw bɛ ka teliya recherche bɛ ka teliya donc ni hali ni e yɛrɛ taara école la min yɛrɛ fana ka kalan yɛrɛ ma dafa ni e yɛrɛ y'i sɛbɛ don apprentissage ma k'i concentrer ka kalan ma ka livre kalan ka recherche kɛ ka continuer k'i yɛrɛ cultiver a bɛ taa sɔrɔ i kan ka baara min kɛ hali n'a bɛɛ ma ɲɛ yir'i la i yɛrɛ ye dɔ ɲɛ dɔn a la mais o bɛ dépend den yɛrɛ fana concentrer cogo la olu yɛrɛ ma concentrer manamana ko de ka d'u ye bon tulonkɛ dun kuma tɛ tɛmɛ voilà tulonkɛ kɔni i ye si o si sɔrɔ i bɛ se ka tulonkɛ kɛ mais sɛbɛ wagati bɛ tɛmɛ a la parce que fɛn dɔ bɛ yen n'i ma dege wagati dɔ la i b'a fɔ i b'a dege kuma o b'a sɔrɔ i mako sara donc o appel o ye denmisɛnninw yɛrɛ o fana ye f'i yɛrɛ de k'a dɔn k'i ka avenir de b'i tɛgɛ kɔnɔ donc tulonkɛ ka di a ka d'an bɛɛ ye hali an yɛrɛ fana b'u cogo âge la tuma min tulonkɛ ka d'an ye mais an y'an concentrer n'i ye 50% kɛ sɛbɛ la i bɛ se ka 50% tulonkɛ ɲɛ sɔrɔ mais ni e ko k'e ka 100% kɛ tulonkɛ ye ko k'a tɔni nɔgɔya i bolo diɲɛ plus e b'a nɔgɔya diɲɛ bɛ gɛlɛya i bolo plus e bɛ gɛlɛya kɛ i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ nɔgɔya i bolo donc olu yɛrɛ de fana kan k'o faamuya bon laban yɛrɛ ye fana ye min ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u ye kalan ɲɛnaman kɛ dɔw b'u kun na u b'u ka baara yɛrɛ ɲɛ dɔn mais i b'olu ta baara la o kɔlɔlɔ ne b'o de retrouver don o don n ka baara sira fɛ denmisɛnnin dɔw bɛ kɛ Mali kɔnɔ ale kɔni b'a ka baara yɛrɛ dɔn sinon n tɛ se k'a fɔ k'o tɛ yen dɛ o caman fana bɛ yen mais jogo ani waleyaw baarakɛyɔrɔw la o fana y'an ka denmisɛnninw ka kɔlɔlɔ caman ye éducation bɛ sɔrɔ u la u yɛrɛw kɛwalew bɛ sɔrɔ a la parce que e bɛ taa dɔ ka baarakɛyɔrɔ la ale bɛ ka baara min d'e ma e b'o ɲɛ dɔn o ye tiɲɛ ye mais ale ka baarakɛminɛnw e b'o soin o ka ɲi ou bien baara bɛ d'i ma n'a fɔra i k'a kɛ cogo min i bɛ dɔɔnin kɛ a tɔ e bɛ salaya e b'a fɔ nin tigi yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn n b'a bâcler baara bâclelen don baara tɛ sɛbɛ la test a sɛbɛ la o tɛ kɛ heure la u ka permission ka ca donc ça fait que mɔgɔ min y'a ka entreprise créer n'ale y'a ka wari don a ka entreprise la ale bɛ sɛgɛn minnu ye entrepreneur ye olu b'o dɔn ka sɔrɔ mɔgɔ m'a fɔ hali semaine kɔnɔ n ye muso dɔ ye a b'a kuma na k'ale yɛrɛ filɛ ale b'a ka baarakɛyɔrɔ la komi mɔgɔ si tɛ yen n'a kelen tɛ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min a tɛna namara kɛ mɔgɔ si la ko mɔgɔ si ka jɛmi dɔn yɔrɔ ta ka baarakɛyɔrɔ ye a dimina quoi a ye vidéo kɛ ne yɛrɛ y'a vidéo partager parce que n y'a faamuya degun min b'a kan u caman bɛna ɲɛfɔ ne ye donc e bɛ taga a tigi ka baarakɛyɔrɔ la a tigi b'a ka sɛgɛn kɛ mais e bɛna k'e bɛna manamana k'u ka baarakɛyɔrɔ o bɛ sɔn o ma donc baarakɛ ci i b'a fɔ cogo di cakɛda tigiw caman pour que k'o kɔlɔlɔ k'o éviter u bɛ obligé ka taa mɔgɔ ta minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan bi bi in na n'i taara école-sow la u bɛ na ni mɔgɔw ye ka bɔ jamana wɛrɛw kan n'i taara chantier la u bɛ na ni mɔgɔ ye ka bɔ jamana wɛrɛw kan n'i taara usine na u bɛ na ni mɔgɔ ye ka tɛmɛ ka bɔ jamana wɛrɛw la n'i y'u ɲininka mun na u b'a f'i ɲɛna ko n'i ye maliyɛndenw ta n'u m'u soin i bɛ taa sɔrɔ u tɛ baara kɛ ka ɲɛ
yɔrɔ o tɛ kalan yɛrɛ yɔrɔ fana ye tuguni o ye jogo ye voilà donc n'a fɔra ko o bɛɛ bɛ taa yɔrɔ retrouver mɔgɔ kelen na yɔrɔ ale ka gɛlɛn dɛ. A ma nɔgɔn i ka kumaw kɔnɔ ɲininkali damadɔ b'a la a fɔlɔ i ka éducation ta fanfɛla la an k'a ye k'a fɔ fɛnɛ yalima an ka système éducatif fɛnɛ a b'an permettre sisan baara sugu dɔw ma bari an b'a ye k'a fɔ hali k'a ta fonction publique yɛrɛ la ni demande na kɛ u b'a yira k'a fɔ f'i ka se profil dɔw bɛ yen master de b'o la dɔw bɛ yen nɔ licence de b'o la nka yalima olu genre o kan ka kɛ yan parce que an b'a ye an ka système éducatif yɛrɛ tɛ an permettre baara sugu dɔw ma Mali yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ fana na. Bon an ka système éducatif kɔni bon je crois que an ka ɲɛfɔ mɔgɔw yɛrɛ b'o kalama bi o a kɔrɔ la c'est obsolète anw yɛrɛ minnu y'a to anw bolo ka t'u ka jamana kan olu yɛrɛ ta falenna siɲɛ caman mais farafin jamanaw malheureusement an ka suma an tɛ yɔrɔ jan ye quoi donc an bɛ ka mɔgɔw kalan matière caman na minnu yɛrɛ nafa t'a la tuguni marché kama voilà donc o yɛrɛ ye kɔlɔlɔ dɔ ye fɔlɔ o bɛɛ kan ka réviser jamana yɛrɛ mago bɛ baara minnu na o tɛ kɛ jamana kalan kɔnɔ fana voilà bon n'i y'a lajɛ e sigilen filɛ i bɛ tabali min kan o bɔra dugu dɔ la i bɛ chaise min kan o bɔra dugu dɔ la fini min b'i kan na o bɔra dugu dɔ la bon an ka école la yɔrɔ tɛ yen nɔ o bɛɛ bɛ dege yɔrɔ min par contre sociologie anthropologie ni mun administration droit mɔgɔ ba joli bɛ bɔ chaque année ka fara ɲɔgɔn kan mais o bɛɛ tɛ se ka utiliser mais minnu bɛ se ka utiliser ni jamana mago b'o la école tɛ yen minnu b'olu caman dilan voilà agriculture école man ca a bɛ yen mais a man ca mine école madala n'ale bɛ yen yɛrɛ jamana min n'a fɔra k'ale bɛ mine b'a bolo depuis san 60 min kɔ o ma mine université kɛ o ma école de mine kɛ o ma ouvrier formé mine na o ka agronome kilancɛ bɛɛ n'i taara an ka miniw kan 80% du personnel a bɛɛ bɛ bɔ extérieur la donc effectivement an ka système éducatif kɔni c'est obsolète fura yɛrɛ t'o la jamana yɛrɛ kan ka segin o kan u yɛrɛ y'a baaraw daminɛ mais a ka suma a bɛɛ de ka suma malheureusement o y'an ka administration problème dɔ ye wagati dɔw la an minnu bɛ privé la an yɛrɛ b'an yɛrɛ dumuni o mun na ye mais n'o fɔra bɛna an da ci mais u ka suma a ka suma nin ma se nin bɛɛ la mɔgɔw réfléchira idéw la u bɛ se ka mɔgɔw approcher minnu b'a baara dɔn k'a ko accélérer n'o tɛ an sigilen don k'an bolo fila da an sen kan tuma min tɔw bɛ ka avancer ka anw de to quoi voilà. I ka kuma kɔnɔna fana na i y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la u bɛ saliya baara kɛcogo la hali ni baarakɛla a patron ka baara a t'a ta n'a sɛbɛn ye a b'a fɔ ko a b'a bâcler o n'a ɲɔgɔnna caman mais yalima fana i tɛ est-ce que o yɔrɔ fana na an tɛ se ka condition yɔrɔ f'o la parce que e b'a fɔ ko e ka entreprise de don e tɛ considération ba kɛ i ka baarakɛla la mais an b'a ye mɔgɔ minnu bɛ na kɔkan bɔ kɔkan ka na entreprise la ani minnu bɛ yan nɔ valeur min bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na valeur min bɛ k'o la entrepreneur fɛ o tɛ k'a la e bolo e fana bolo mun de bɛ se ka na n'o ye mun b'o fana kɛ yalima ni mɔgɔw bɛɛ kɛra kelen o t'a yira k'a fɔ min bɛ a ka baara la hali n'a sɔrɔ a hakilina b'a la k'e suɲɛ ou bien a hakilina b'a la k'e ka baara kɛ cogo sugu dɔ la mais n'a y'a ye e bɛ k'a bila condition dɔ la yalima a bɛ sɔn ka kɛ ayiwa o kuma bɛ na wagati caman na d'abord ni étranger ni malien ta forcément ni bɔra ni mɔgɔ y'a ka jamana kan ka na n'a ye i b'a traiter cogo min ani min bɛ yan nɔ o tɛ kɛ kelen ye o tɛ kɛ kelen voilà o kɔni o tɛ baarakɛla mɔgɔ min b'u ta baara la o nɔ t'o ye i bɛ obligé de ka wari sara tigi ye parce que a bɔra a ka jamana na ka na mais ni i ka société créer fɛn min b'a to i ka sara bɛ dɔgɔya o de ka di wa ou bien fɛn min b'i ka sara caya o de ka di min ta bɛ caya non min b'a to n b'a fɛ k'a fɔ min b'a to n'i bɛ mɔgɔ sara ni min bɛ dɔ bɔ o la n k'o de ka di ye donc a tɛ anw nafa ka taa mɔgɔ ta dugu wɛrɛ la ka na o mɔgɔ min bɛ yan n'anw y'o ɲuman sɔrɔ o de bɛ anw nafa o tiɲɛ b'an nkalon mais n'i y'a ye dɔ bɛ taa bɔ dugu wɛrɛ la fo ka obligé k'o sara c'est parce que a bɛ ko dɔ de ɲɛ a sen bɛ dingɛ dɔ de da la o bon minnu bɛ yan n'olu sen dar'o dingɛ da la problème t'a la o mais olu t'o baara kɛ o o de ye problème ye u t'o baara kɛ sinon n'u b'o baara kɛ u bɛ d'u ma mais ni i y'a fɔ fana ko i bɛ mɔgɔ dege baara la par exemple denmisɛnnin caman b'a fɔ ah madame an ma baara sɔrɔ baara ɲina n'i ko k'u ka taa stage kɛ pour que u bolonɔ ka ye ou bien u bolonɔ yɛrɛ ka jɛya u tɛ sɔn o ma u b'a fɔ ko non ko mɔgɔw t'u sara u b'o caman fɔ
comme on va faire que nous exploiter non et de exploiter on a les compétences de vie là et te faut y donc follow et de exploitation faut tu dis et m'a exploiter follow parce que il est barré de dégâts nous mana ka be dugula ita sur expérience bula sérieux bula mako bu sara et puis on a demsenu on kuma kelen fana finyana o korotole no do kuma be voilà il est ta sur au lieu de nyabe mo mina ka fo ko sara linu gagner katemo luka ta sur expérience 10 ans bala abolo jelendo aka barala parce que jamana wera kan école professionnelle ou kacha ali couture école professionnelle kacha yin katema anga école kan uka ou be femme be kalan quoi ali maçon ya gansan à école professionnelle ou be donc ni nana chantier chaman ka malla bi be to golo de be ka maçon ya ke we ganéo mais ko bara bolo la bara jeli no nan tawi bon ala ni tawi bana fo be min ka on fana bodi ke mais ni ya bara no bolo iba do tikili ala ngata exemple ala fo na ma wala fo ni iba do onta ali salon de coiffure ni mana no lui en taw mana fo ku ba ka tenye o parce que d'abord école professionnelle ou bolo o tien mais utimilan kadi anga demsenu timina mandi anga demsenu ko nga be soro 100 o te soro de ko sobe e dum te se folo e ko war bakata ka di ema na fara ko non kite ka baraka kanye e ko non ko c'est parce que e ma sara kanye na e sara kanye chugo di pendant que e bolo no masi o folo fiana nyemi o marque la fana no dina na baraka la no le wari don to facture la o lu bolo wa fok ma ba on a patron be war ba de so e c'est entreprise de gérer tindi patron ni era de wari encaissé aller era tese ka wari takadu alma ya wari takadu eta era ba attaquer ni ka wari era mi be do société la era tate mate ni ka barakela o ni bolo ni wari dona akanga blade amatla attaquer moi mi investir ka société la ay 100 ans duru de ke pour ka société ka sigi singa ka sienima ay sacrifice de ke ay investissement de ke e ko ke kana klekele o de ka mi soro ko ka saraka laje e ko to ko laje e de takanya fe fiu na ka mo mo yera mi take ah tiens fo nyogonye be mi no fait tout de suite là pour que ko soro ni be do de ke barala ka do ke mununa ka do ke digela ni bolo jera patron ni soro fana be se ka soro mais yana ka so ma ne ko ke ka soro ko ka wolo klekele ka mo klekele ese ite sa o du zana do mo akuma chamele yamba yefana iwa kuma la sano mo chama be no bara chama be no ina fo bula bara no mo abe ko ga mo de ta kanuke ayereta amano na ere bulu fere du menu sekatike education ko fe fere du menu sekatike wala sa dame kari o wala no na afana ka former afana be seka an disi goshi me o bulu bara mseni ka soro amata mo were wele kana ke wani so mi jafana bon ne ko ni me fere folo munun tige ne ko kuma be ni femi ti bolo koro mi bi bolo koro ko ke folo bon yana e tata fo ani e ko lu tafo mais ni demzeni ni timinan kadi ne be demzeni be don timinan kadi al ni u dona école la ni école yere ma chamandu ma no yere recherche ke ku wili ku chesiri ku compétence ni dona min barala e ki jija ka compétence ni ka stage de nun ke mo ba barala ka bolo no fe al ni ma doroma kelen soro ta de bolo o fola fiana i jogo clé o jogo ko abe tabange baka fanana parce que ni ma den na mo jele kan ye den blasra jugu kan akololo te takida donc an bange baka fana anan koromuso ani an yero demsani be mon bolo ani dogono an conseil duma demsani mana ba ka barakero la kana fiano di ema ko ale ka business de do barakero la business fo ite shweni de do le ataka du a jurmu le sema a jurmu le salima ngo tien fo nyoy bon ni iya ide na ni ma doshi e bolo ko ni e funi so ka du e de dem blanna na sera kasola doma amatakida leba fala ni peut-être abina bonya mo aklima meni aklina de wi ka demsani la marate foila ka fo kama baraso ne bolo an kan le fana dabla bi parce que demsani jamana to ne bita jamana to la demsani ni kalan ke ka diplôme soro na ma ka diplôme bara soro folo
a bɛ taa fɛn wɛrɛ kɛ a bɛ se ka a dahirimɛ sɔrɔ min na min b'a yira k'a cɛsirilen et puis min b'a to a bɛ to game kɔnɔ a bɛ to baarada game kɔnɔ f'a bɛna a yɛrɛ ta in sɔrɔ kosɛbɛ mais an fɛ yen n'u ma u yɛrɛ diplôme baara sɔrɔ bureau kɔnɔ baara u b'a fɔ k'olu ma baara sɔrɔ o ye mun ye parce que dɔ de b'a ja i la ka to ka tilela d'i ma ka tesɔngɔ di ka surafana di ka muso fɛ ka d'i ma tant que an m'an ɲɛ kumu o yɔrɔnin kan o ye tiɲɛ k'an dusu minɛ k'u to u ka ɲani dɔɔni u tɛna wuli ka sɛbɛ kɛ ne bɛ taa jamana wɛrɛw la hali restaurant kɔnɔna serveur b'a f'i ɲɛna master de b'u bolo mais comme u ma baara sɔrɔ u ye min sɔrɔ fɔlɔ o ye fana ye baara de ye n'i y'o kɛ e bɛ dɔ ɲini min ka bon n'o ye tiɲɛ don mais i bɛ to o de la hali i bɛna relation dɔ sɔrɔ o yɔrɔ la o tigi bɛ ɲininka e ye mun baara la ne bɛ serveria la mais diplôme bɛ n bolo droit la i tɛ na n ka na stage dɔ d'i ma mais ni e sigira so ka te min k'a fɔ k'e bɛ ka baara kɔnɔ baara tɛna se ka tagama ka na s'i ma donc o yɔrɔ bɛ bangebagaw fana bolo u ka denmisɛnninw dɛmɛ comportement clé et puis an kana magaya denmisɛnninw bolo kojugu an b'a dɔn an ka jamana éducation tun ye min ye an bɛɛ b'o dɔn o de bilala bi a kɛra i b'a fɔ bangebagaw y'u bolo fila da u sen kan éducation na ni den ma éduquer o de bɛ na ni nin fana ye yɔrɔ an bɛ se k'o fɔ kosɛbɛ i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye fana an b'a ye k'a fɔ sisantɔ métier ko ninnu baara ninnu a ka dɔgɔ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka kuma sera maçon kɔnɔ baara électricité ni fɛn ninnu hali ni a bɛ kɛ école la professionnel ninnu na i b'a sɔrɔ a ka dɔgɔ wa hali n'a bɛ kɛ théorie de ka ca pratique man ca olu u ti denmisɛnninw labɔ ka taa n'u ye terrain kan u bɛ se ka dessin bâtiment ninnu so jɔ cogo min na critique fɛn ninnu kɛ lajɛ cogo min na i bɛ se ka jumɛn f'o la yalima an ka gouvernement jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye o yɔrɔ fana la pour que denmisɛnninw bɛ se ka i ye kalan kɛ i m'o baara sɔrɔ nka baara bolola baara ninnu n'i taara o fana kɛ surtout privé ninnu na k'a pratique fɛnɛ kɛ k'a ɲɛdɔn hali n'i bɔra i bɛ se ka warimisɛnnin dɔw minɛ i yɛrɛ yanni i ka ɲɛ sɔrɔ ko la i bɛ se ka jumɛn fɔ la. État kan ka wuli k'i cɛsiri ale la o yɔrɔ la ka école professionnelle multiplier initiative de bɛ segu n'a tɔgɔ ko fanga school yɔrɔ a y'o tɔgɔ o école la métier wɔɔrɔ de bɛ denmisɛnninw b'a dege u bɛ administration fana kɛ o donc n'u bɔra n'u ko k'u bɛ bureau kɔnɔ baara kɛ u bɛ se mais n'u k'u bɛ t'u ka bolola baara la u bɛ na nɔ ye fana bon état bɛ se ka o modèle ta k'o reproduire région bɛɛ k'o ɲɔgɔn sɔrɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye métier wɛrɛw fana bɛ yen i b'a fɔ menuiserie menuiserie yɛrɛ bɛ fanga sugu la o style bɛ se ka kɛ mais maçonnerie ni i da don la couture coupe olu damadɔw bɛ privé bolo mais man ca mun bɛ état bali ka école kɛ minnu depuis école primaire denmisɛnninw bɛ ladilan olu la n'o kɛra n'olu denmisɛnninw bɔra u ye administration sɔrɔ u yɛrɛ bɛ nɔ ye baara dɔ la cogo bɛɛ la u b'u ka société créer u b'u dahirimɛ sɔrɔ an ko k'an ka entreprise créer APEJ créer ko ka entrepreneur dilan mais entrepreneur bɛ dilan u bɛ taa sɔrɔ baara dɔ de bɛ yen i bɛ s'a la caman bɛ yen i bɛ ni fitinin dɔ b'u kun na wariw dir'u ma mais a ma nɔ bɔ fa jɔra a caman jɔra bon o bɛɛ début ye mun ye formation professionnelle fo état yɛrɛ de k'i sinsin o kan donc an bɛ appel k'u fana ma u ka dɔ kɛ o la u ka et puis a kana bila ka sumaya a ko kuma bɛ sen na a mɛnna kɔni u yɛrɛ b'a kan mais vraiment a ka suma de voilà an bolo a ka suma hali bi a faamuna nka e yɛrɛ bolo sisan tɔ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ i yɛrɛ hakilina na walasa minnu bɛ gɛrɛnasigiw la u fana ka dɔ bɔ gɛrɛnasigi la ni a ma ɲa ka fɔ kalan ninnu i ye kalan min kɛ ni m'o baara sɔrɔ i ka se ka taa fɛn wɛrɛ kɛ a teliman bɛ se ka kɛ jumɛn i bɛ se ka coaching sira fɛ mɔgɔw conseiller jumɛn na o yɔrɔ fanfɛla la. ayi i b'a dɔn ko denmisɛnnin fɛn o fɛn sigilen filɛ gɛrɛn na ne yɛrɛ ka quartier kɔnɔ don ne wulila ka mun n bɛ duuru san n ye mɔgɔw compter a don mɔgɔ 28 carré kelen kɔnɔ u bɛɛ sigilen don gɛrɛn saba n y'a saba mɔgɔw compter ka bɔ n ka carré kɔnɔ ka munumunu ka bureau gauche fɛ dɔrɔn ka taa boulangerie la mɔgɔ 28 u tɛ foyi la bon o mɔgɔ 28 min filɛ nin ye o de bɛ k'an ka jamana to kɔ mɔgɔ kelen o kelen force vive n'a sigilen bɛ n'a tɛ fɛn na
an bɛ problème min kɔnɔ a tigi nɔ dɔ b'a la parce que jamana ye bɛɛ de jɛ ye awɔ tiɲɛ don dɛ i nɔ bɛ jamana plongé la parce que problème fɛn o fɛn bɛ kɔlɔlɔ fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ e nɔ b'a la parce que e tɛ ka foyi kɛ. mais a bɛ fɔ de parce que baara tɛ yen. baara bɛ yen baara tɛ yen cogo di baara bɛ yen hali a tɛ ban yɛrɛ mais n'i ko k'i t'a kɛ de i t'a sɛbɛlaman kɛ o de la i b'a fɔ ko baara tɛ yen. o sira bɛ tɛ ka na. o sira ye min ye n bɛna o n'o ye u fɛn o fɛn sigilen filɛ talent dɔ b'u la o bɛ se fɛn dɔ bɛ yen u bɛ se min na n'i y'o talent lajɛ i ka réfléchir o kan i k'i hakili dayɛlɛ o kan i bɛ nɔ bɔ o mais fɛn dɔ de bɛ mɔgɔw kun na o ye tubabu école taabolo ye an yɛrɛ y'a kɛ dɛ an tun m'a faamuya mais an nana faamuyali sɔrɔ a la c'est à dire ni papier baara de don olu bolo de ye baara ye mais ni baara wɛrɛ don olu bolo o tɛ baara ye n'o tɛ mɔgɔw bɛ ka tiga feere jamanaw kɔnɔ ka tiga feere kɛ industrie ye fo ka miliyari sɔrɔ a la o bɛ yen mɔgɔw bɛ ka sɛnɛ kɛ ka miliyari sɔrɔ a la mɔgɔw bɛ ka ɲama-ɲama yɛrɛ cɛ ka miliyari sɔrɔ a la donc dɔnkilida o fana ye dɔ ye kundilan o fana ye dɔ ye ne bɛ mɔgɔw dɔn bi salon b'u bolo u ye miliyari sɔrɔ a kan donc tobili ka tobili kɛ fo ka kɛ miliyardɛri ye fo ka jet privé san o bɛɛ bɛ yen donc c'est parce que a b'olu yɛrɛ de kun na ko ni administration baara tɛ ko n tɛ baara la donc ni administration baara ma sɔrɔ bɛɛ kan ka conseil min bɛ ne bolo e b'a lajɛ e yɛrɛ se ye mun ye i dɔnko ye mun ye et puis i ka passion ye mun ye fɛn min ka di ye o fɛn in dɛ e bɛ se k'o la baara fo k'o nɔ bɔ o la n'i ta de ye tobili ye n'i ta de ye crochet dilan ye n'i ta de ye a mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye n'a passion b'i la e bɛ se k'a lajɛ e bɛ passion yɛlɛma cogo di k'o kɛ entreprise dɔ ye i bɛ se k'o fɛn dilan a bɛ se ka kɛ jagofɛn ye a bɛ se ka kɛ service de don i b'a rendu mɔgɔ dɔ ye hali jeune dɔ bɛ ne ka quartier kɔnɔ a taara kalan na a ma diplôme sɔrɔ mais fleurs de y'a ka passion ye ani yiriw a commencé ra a bɛ taa mɔgɔw ka yɔrɔ la a b'u ka yiriw tigɛ a b'u ka fleurs don a b'u ka jardin dilan fo ka na kɛ entreprise y'a bolo ka na a bɛna pot de fleurs kɛ donc baara kolon tɛ yen quoi baara kɛcogo kolon de bɛ yen i ye diɲɛ baara fɛn o fɛn kɛ n'i y'a ta n'i sɛbɛ ye ka passion k'a la i bɛ nɔ ye mais a bɛ ta de ka kɛ f'i k'i dusu de bila a la mais ka to k'i sigi ni ci dir'i ma patron yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn mauvaise volonté mana kɛ diɲɛ baara o baara la hali ni baara ɲɛnama don a tɛ ɲɛ. a tɛ ɲɛ voilà. an b'a ye fana baara caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ mɔgɔ caman bɛ yen i n'a fɔ e k'a kɛ e bɛ coaching kɛ sisan nɔ ne ɲɛ b'a la e bɛ ka avancer o la ne fana bɛ don o la dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ feere kɛ ni bɛ feere kɛ ni ɲɛ b'a la a bɛ ka avancer la e b'a kɛ ne b'a kɛ jɔn bɛ ta jɔn ta sa. voilà bon o ye min ye i y'a fɔ cogo min parce que ɲɛ bɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko ɲɛ bɛ dɔ bɛ ka dɔ kɛ dɔrɔn ne fana bɛ pan k'a kɛ bon o man ɲi parce que e tɛna se k'a tigi ta ɲɔgɔn kɛ soit a kalan t'i kun na hali ni fɛn de don a tigi m'a kalan a passion min b'a la a y'a sɛbɛn min don a la e tɛna se k'o ɲɔgɔn kɛ parce que e ka passion tɛ bɛɛ de kan k'a lajɛ i yɛrɛ la ne ka talent bɛ yɔrɔ jumɛn parce que ala ye bɛɛ de dan ni talent dɔ ye quoi hali n'i ta in ye nati digi de ye e k'i ka nati digi e ka valeur dɔ k'a la bani i bɛna ye ko mɔgɔw bɛ girin i nɔfɛ mais ne bɛ ka n ka nati digi bɛɛ ko k'a ɲɛna ne ye abaya feere 2 jours seulement e ye wari sɔrɔ o la ne ko i jɔ n ka nin bila n ka taa abaya in de kɛ pourtant abaya in ni e de bɛnnen don parce que a ka di e de ye i bɛ s'a woloma cogo la i bɛ se mɔgɔw wele cogo la ani e de bɛ bɛn mais fɛn min ye e de bɛn o ni ne tɛ bɛn voilà donc yanni ne k'a fɔ ne bɛ ladege ne de b'a lajɛ ne yɛrɛ fana mun de bɛ bɛn ni ne ye et puis mun de ka di n ye min ye min bɛ se k'an sɛbɛ don a ma ka n ka passion k'a ye parce que pour que mɔgɔ ka nɔ bɔ ko la o bɛ taa sɔrɔ i ye wagati caman de kɛ i bɛ ka ko ɲɛɲini k'a dilan k'a améliorer mais n'o y'a sɔrɔ fɛn de don min man di ye k'i bɛ ka kɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko la i laban bɛ tila k'a bila k'a to a tigi bolo yan'a ka s'o ma i yɛrɛ de kan k'a dɔn e ye jɔn ye qui es-tu qu'est-ce que tu aimes qu'est-ce qui te passionne quel est ton talent k'o de ɲini n'i y'o ɲini sisan i kan ka bilasira o côté la n'i y'o de baara kɛ i bɛ se k'o kɛ entreprise ye i bolo i bɛ taa kɛ fɛn dɔ ye min ni bureau kɔnɔ baara tɛ kelen ye wa a bɛ se ka nafa sɔrɔ i ye. walima an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ ninnu technologie ale de bɛ se k'a fɔ a joué don an ka succès kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔ parce que an mana don fɛn o fɛn la an tɛ a faamu an b'an bɛɛ de d'a ma an bɛ se k'o fɔ. technologie ɲuman b'a la juguman b'a la
c'est-à-dire bon côté comme tout fin sous bébé à côté nyumambe à côté jugumambe ne muso chamanye munu tumba fo ko baratu bulu usera ku sigu ka so ku ka passion yelema ka ke entreprise internet fait o yemela o jarani ko sebe mais donc fana ya côté jugu utiliser o tanga la bon yemi fana fo do fana e doye ale be ka wari soro fendo ka mpana ka douala mais ni ya jate mine chamanta fana be kla ka dabla donc bololo sera ko ni e fe minye ko jugute mais abe dépend iba utiliser chugumi bon ne yere ni conseil jeune munu mané be munu encadrer ni etara marketing le ke école la ni ena internet la e kan ki jija mo munu marketing nyefo dɔw bɛ farafin dugu la dɔw yɛrɛ bɛ tubabu jamanaw kan e kan ka to k'olu lamɛn ka dɔ fara i hakilina kan i ka domaine na u bɛ conseil di ma o b'i kalan o b'i hakili dayɛlɛ ani conseil de vie minnu n'a b'i nafa ka to k'olu lamɛn bɔlɔlɔ sira kan n'i ka teli ka fɛn min lamɛn a b'o de ci ma bon dɔn ninnu ni dɔnkilida ninnu fana tɛ kojugu ye mais i ka 80% temps u kan ka kɛ fɛn de ye min b'i hakili dayɛlɛ et puis 20% i b'a kɛ tulonkɛ ye mais malheureusement ka sifinnaka caman ka 80% de ye baro siraw de ni divertissement ye et puis u tɛ sɔn k'u concentrer degeli ni conseil diw kan voilà o b'i sɛgɛn mais a b'i sɛgɛn min t'i sɛgɛn o tɛ nafa ɲɛ n'i ye o de kan ka i ka vie i ka avenir choisi il faut te choisir toi-même voilà il faut te choisir toi-même mɔgɔ tɛ se k'i ka avenir dilan i yɛrɛ nɔ la an fɛn o fɛn ye dɔ k'an yɛrɛ ye an ye sérieux dɔ de kɛ wagati dɔ la ka ko dɔ bila ko dɔ ye mais an y'a bila an ma nimisa ne b'o de f'u ye tulonkɛ ka d'u ye cogo min a ka d'an bɛɛ ye ten koyi wa tulonkɛ kuma tɛ tɛmɛ mais n'i yɛrɛ ko k'i ka tulonkɛ jabɔ wari yɛrɛ de bɛ tulonkɛ jabɔ n y'a f'u ye n ko gɛrɛn n y'o ɲɛf'u ɲɛna don o don u yɛlɛla n ko gɛrɛn min n'aw b'a fɔ k'a fɔ k'aw bɛ ban ka taa baara kɛ baro kama n ko n'i ye wari yɛrɛ sɔrɔ n ko yɛrɛ de ye gɛrɛn yɛrɛ ye n ko parce que i bɛ jet privé de bila ka taa mɔgɔw nɔfɛ u bɛna gɛrɛn sigi i ka so dumuni min ka di ni gɛrɛn ko dumuni min ka di i b'a dun donc ni gɛrɛn ko de don pro max ɲini bani n'i y'a pro max sɔrɔ i b'a dɔn ko gɛrɛn sigi ka di o sinon carré kɔnɔ gɛrɛn sigi in tɛ gɛrɛn sigi ye poussière bolo poussière de ji la ala u tɛ se ka wuli ka kɛnɛmala nettoyer ko baara tɛ aw bolo a bɛ sigilen don nɔgɔ da la ni fossé yɛrɛ min b'aw kɛrɛfɛ aw dɛsɛlen don k'u bɔ an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ka an lajɛ nin wagati in na an bɛ nɛgɛjuru sira labila o fana bɛ weleli kɛ a b'aw hakilinataw di ne ɲininkali ye minnu bolo ka kɛ jɛmukan da kun kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 62 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan n'o o de ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min ko sisan sifinnaka caman bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ i b'a mɛn k'a fɔ ko baara tɛ yen wa hali ni baara sɔrɔla fɛnɛ allo an b'a ye k'a fɔ caman b'a fɔ ko baara tɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ walasa baara bɛ se ka sɔrɔ ani fana ni baara sɔrɔla a bɛ se ka yewa cogo min na a bɛ taa ɲɛ i bolo cogoya min na o n'a ɲɔgɔnna caman ni aw ye weleli kɛ a bɛ hakɛ to aw ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ minnu fana bɛ yen n'u bɛ to k'an wele n'u t'an sɔrɔ k'aw kana décourager allo allo aw kana décourager waati min na jaweleli la an bɛ yan aw de kama aw bɛɛ lajɛlen folen don fo aw sigiyɔrɔw la allo kanubaga ko hokumu kɔnɔ an bɛ Abu Sanogo fo yan fo Côte d'Ivoire allo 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 tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Hussein Traoré an b'i fo Hussein Traoré i Traoré Fuseni i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan ta kun kan walima ɲininkali de b'i bolo k'a kɛ ale ka nɛgɛjuru sira y'a janfa aw kana décourager aw timinanja weleli la an bɛ yan o de kama allo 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 nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min tɔgɔ duman jamu duman
téléphone tɛ ka sɔn awɔ ni kanumɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa aw kana décourager aw timinadiya weleli la an bɛ aw de kama allo akɛ to i k'i mabɔ tele la allo alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min allo réseau man bi ani kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa aw timinadiya an b'aw bɛɛ fo allo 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 do tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min minnu bɛ k'an wele n'u tɛ k'an sɔrɔ kana décourager an b'aw bɛɛ fo aw hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan ta kun kan allo n'a y'an sɔrɔ a bɛ hakɛ to a b'aw mabɔ telew la walima k'u faga allo allo bi réseau ko ma nɔgɔ allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min numéro ye 2 ye ni an tɛ k'an sɔrɔ dɔ in na aw bɛ se k'an wele 2nan in na min affichelen filɛ nin ye an ka jabarani duguma allo minnu bɛ k'an wele n'u tɛ k'an sɔrɔ a y'aw timinadiya allo allo ani nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min an bɛ kalabankɔrɔ k'a bɛ fo i tɔgɔ la n'ala sɔnna ma i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan ne ba hakilina min bɛ ne la ne bɛ yen maliyɛn yɛrɛ de nɔgɔlen don an ka tiɲɛ fɔ an ka jɛ ka yɔrɔ baara an kana ni bɛɛ tɛ mɛri ni sirijan na fɔnse diɲɛw u bɛ si an da la faama b'u ci an yɛrɛ bɛ tila k'u ta nɔgɔ la an ka ɲɔgɔn diɲɛ bila o la an yɛrɛ b'an sigi da la an b'a fɔ ko faamaw ka baara kɛ faamaw ye baara kɛ an yɛrɛ t'a la de o ko bɛ ɲɛnabɔ wa a ma nɔgɔ maliyɛn an ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana sanuya faamaw mana dilan ka d'an ma an yɛrɛ t'u ɲɛdɔn an yɛrɛ ka kalabankɔrɔ yan fɔnse diɲɛ min bɛ yan mɔgɔ kelen bɛ k'u ka ɲɔgɔn fɛ boli siginɛ de bɛ boli a bali an bɛ mairie mɔgɔw wele olu donna taxi duuru a ye wari d'u ma dɔrɔn olu bɛ taa a faamuna an b'i fo ne ba allo André ne ye kuma laban min fɔ denmisɛnninw ma o kuma diyara ale ye allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Mariam Dante an b'i fo Mariam i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan allo kono ne yɛrɛ hakilina ye sigida nɔgɔliko ye nin allo an tulo b'i la ne hakilina ye sigida nɔgɔliko ye nin an b'i fo mɛ jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan sifinnakaw ka baarako de hakilina min b'i la ka fɔ an b'i fo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan ne fa i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan o diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo bɛɛ ye foli minɛ bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ i ni ce allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min allo tɔgɔ duman jamu duman
Allo Ame fo kan mo abu hago tawa mo botilu la na wuli dige allo ito kan jam ka wele ka pem allo to di ba jam juma ka wele ka bomi so ti jalo ka bo ka jala ambi fo ka jala ame ka jala nan la min be fo to la jalo ya tin ne juma nga jam ka da ko ka ne fa aha bo aka jam ka atabu kan ko so o jara bon ni era be ko ka tinda ka sama praje aha so ya ko tugumna aha bara lankul may nuta bara ka tu lankul may ta bara lankul te quoi ko sebe sabu bi ka ni fa ka bi don surala uche dan ni tan ka ti bru de tinga aha ni don ga bi don surala ko sebe donc sifla ka o kana tin ko bulu da singa aha taba ko kala ga mabara soro uche wa kala da bokun de hani kala ga ni mata ga aya duru ko bara soro aha imana ta ta ga bita so difference de ko pinche ko sebe donc kala la fanti fo aba aha no kala kala ga ko kala na doro ka sigi duru ko ni mo soro ko bara wara tay uche wa era ko tin ta pro mo ta kala ga bo ala ta ga si ga fonctionne na sa bara ero ke ko sebe ko ka entreprise ba ere acha mambi kamo tamere bo sumasira bo ambi fo inte ga kila diru la allo allo haka to gi ma botelu la ala to hadu ma jam juma ka wele ka bem ala ito hadu jam ka wele ka bemi Yino dogosu. Allo. Yino dogosu. Ame dogosu na la min be fitola. Bunto trawe de yino dogosu. Ya ti le juma nga jam kan da ko kan. Ala jimka tabula kai. O jara ni. Amba fo. Ay folim ne. Anala baranyma. Jara ni. Tigi me ka flere de vraiment. Ambi fo. Foli jara ni. Ala do monsieur do rambala la flere. Na la sona. Ala kambe. Ambi fo. Ka dogosu na la min bela jele fo wati na bal ma ke tola. Allo. Salam alaikum. Alaikum salam to ma jam dina ka wele ka bam. Allo. Ambi fo ya ti le zo jam kan da ko kan. Allo. Aha. Wala ka dimna ci wana mutawa ame fuka ala barka da ka ala to ka wali mano. Aha. Allo. Allo. Ito ka di jam ka wele ka bam. Allo am sogona. Nse to ma jam duma. Sitan ko ne ka bokati. Me kantina la min be fo sitan to le. Ya ti le jube jam kan da kum ga. Sitan ko ne ka bokati. Ambi fo ibi se ka jume fa nga jam kan da kum kan ne ba. Aka jemi nga ta ka bolo ka di ko jugo. O jara ni. Awo me. Awo. Ambi fo. Ka katina la min bela de fo watina. Allo. Nu fama sura ko agili to demsanu na barako ina. Aha. Surutu fantande wa be usa ko sabere. Na la sona. Allo. Allo. Todo ma jam duma ka bam. Allo. Ito ka ni jam ka wele ka bam. Ça va? Alhamdulillah. Allo. Amba fo kan bo ina wele ka ha ke to mo botili la won mo fa.
obstacle. Allô? Dem ka da kuma talike mun ko shi fi no ka barako ferem bi se ka soro. Allô? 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 To duma jam duma ka wel ka bom. Allô? I to ni jam ka wel ka bom. Ni le ka jam Rafina. Ambi fo, in se ka juma fa. Barala. Ya kila juma ga jam ka da kuka. Aka jam kan jara ko sele. Ah, ambi fo. Aka jam kan ka jini ko sele. Ni ka Allah je. Aha. Abi se ka to ka. Ala ka bolo me barala. Amina. Wa, ala ka bara ja bolo. Ami. Allah. Ala ko do bele jelim. Allô? Allô? Ito ni jam ka wel ka bom. Tawad man jam duma. An kan bago ti kan yung soro kanya biyere di. Ambaw fu. Allô? Alhamdulillah. Ito ni jam kamle bom. Tawad ma jam duma. Allô? Allô, uncle la. Semua. Alhamdulillah. Brahman ka bo kalangro. Ame kalabambu na labin be fu ito la. Ibi se ka juma fa nga jam ko da kun kan. Aha. Ngo sifina ka bara bon asasa bara jalda dentano te bara ka beba. Aha. Si mara telena du chamana sa bon saka dem kuro ba do bara la ka bara kalam. Aha. Mara chamade namaso gora antise ka foko sifina ka bara ko ay bara la ngulo te na demsono ora de bara la ngulo de. Aha. Aha. Masa tangi dire diga keri ga bara ga ndo ko ko ga dota ka bon masai. Aha. Ora wana to do da gele. Ko sebe. Can mi gela de jamana ore ko ko sebe. Aha. Afamna. Ambifu iniche ka welila. Oni ka hakilla dilila. Abe kanu maka kelegela belejeli fu munu ya wele no man soro munu ya soro. Ambe hageto nyini ke kanu mako fu na masaka na soro. Allô? Aka to gi ma botelela. Allô? Ame appel joya kan ba bela jelo fulu no munu ya wele no ba soro munu ya soro ame befu ami mami be no bulu ya ka na jam ka da kun ka ale de Mariam ina kanute ni coach do ambifu ko sebe wala na gilla kan mo koy famel chama soro jam ka da kun ka sabuke ika wala lu ku konne do wuli ke chama ko hagina tawira ambala ka do wuli ke ayira ka fo barako fanfalala kerengere de ala fantandu oludi ka barako amanogo odi mentalité de malien chama fana kuna ba chama ba fo ko setigi do lu be réussir ka teme setigi munuka so mokoka ibise ka jume fana fo ro la yakile jume. Bon, ne bolo ame jamana min kan chance be be bolo ka réussir. Mais mo do fana ba fo ko fente mbolo o fana korote kuntende na mara. Demseni la marale ba ta ata soro yoro bela. Koso. Mo do be no munun tara demseni ta u ka yoro la ku deme parce que den jogo nyena. Ni yere ya ye ko c'était
e k'i den la maraba ye et puis i k'i den bila sira ɲuman kan n'a bɛ kalan min na i k'a lakolon a k'o kɛ parce que fɔlɔ la a tun bɛ fɔ ko faamadenw de tiɲɛnen don ko fantandenw de kololen don mais bi bi in na a kɛra i b'a fɔ ko ni fɛn tɛ mɔgɔ min bolo k'o kɔrɔ ye de k'a fɔra i ye k'i ka n'i den lamara n'o tɛ n'i den lamaralen don a b'a ta sɔrɔ n'a m'a sɔrɔ a yɛrɛ ye dɔ bɛ n'a ye a ka sɛbɛ sen o diya kojugu o tigi b'a ta k'a bila a ka ko dɔ ɲɛma donc cɛ dɔ y'a fɔ ko mara yɛrɛ de tiɲɛna ko se t'an ye ka denmisɛnninw ta ladon k'u lakolo ka don don da fɛ o yɔrɔ in dɛ fo bangebagaw de k'u sinsin o kan n'i ye den min wolo depuis a fitinin n'i y'a ladon a tɛna kɔrɔbaya ka dɛsɛ i bolo voilà denmisɛnnin lamarali fana ye i yɛrɛ fana ka exemple di e tɛ se ka kɛ kɛnɛma yala yala la et puis e b'a fɔ ko den tɛ ladon pendant que e yɛrɛ tɛ ka den jateminɛ voilà ladonni fana a bɛ dépend bangebaga fana na dɔɔni a bɛ dépend kow tiɲɛna tiɲɛ don kow ma nɔgɔn tuguni mais bangebagaw fana k'u kɔlɔsi parce que plus yɔrɔ kɛnɛmala bɛ tiɲɛ plus f'e ka i kɔlɔsi i taw la mais o tɛ se ka kɛ k'e to fana kɛnɛma e yɛrɛ tɛ den inspiré quoi an b'o fana yɔrɔnin fɔ n'o tɛ fantanya tɛ se k'a fɔ ko den tɛ réussi quoi voilà la preuve est que minnu réussira joli bɛna f'i ɲɛna k'olu bɔra fantandu de kɔnɔ mais u kɛra fɛn ye o a caman de bɛ ni mɔgɔ y'a cɛ siri i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se k'i ta sɔrɔ voilà kosɛbɛ kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubaga bɛɛ lajɛlen ayiwa kuma ladilikan bɛ ne bolo k'a di an dɔgɔninw n'an denw de ma u bɛ yɔrɔ min sisan ne kɔni b'a f'u ɲɛna u ka avenir b'u yɛrɛ de tɛgɛ kɔnɔ ko lankolon kɛ ni sonyɛni misɛnninw ni ka mɔgɔw fɛn tɛ parce que e ta tɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko de b'a to mɔgɔ bɛ kɛ fɛn ye a ma deli ka mɔgɔ si kɛ fɛn ye sɛbɛ sira de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye parce que diɲɛlatigɛ kuntagala ka jan kojugu e mana gosili kɛ bi a b'i lajoie fɛn min ka di i b'a sɔrɔ mais i bɛ k'a kɛ yɔrɔ min na i tɛ nafa sɔrɔ a la mais n'i cɛ siri e kɔni bolo a ka suma mais n'i cɛ siri ka sɛbɛ kɛ ka jɛlenya kɛ i bɛ taa bɔ sɔrɔ o la o bɔ in dɛ o de b'i nafa san caman voilà yɔrɔnin kelen ko in ma deli ka ko ɲɛnama foyi dilan ne bɛ se ka conseil min di an dɔgɔninw n'an denw ma o y'o yɔrɔnin de ye ani an yɛrɛ musolakaw an fana k'an cɛ siri denmisɛnninw la donni na ni faw ma se ka kɛ ka minnu kɛ an yɛrɛw ka denmisɛnninw lakolo dɔɔni voilà faamuya an b'i yɛrɛ fo ni walawalali ninnu na i ni ce i ka walawalaliw la kosɛbɛ ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo hakili la fɛnɛ weleli taabolo fɛ maa caman bɛ yen nɔ kuma b'u kɔnɔ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida jɛya ko n'a nɔgɔya ko fanfɛla la n'ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna émission kɛ muso dɔ bɛ yen a ka émission tɔgɔ Mali propre mon combat donc ne b'a a bɛ siɲɛ ta mɔgɔw nɔfɛ jɛya la ne bɛ d'aw ma yan a bɛ émission kɛ n'ala sɔnna an mago bɛ o da ɲɔgɔnnaw de la u kana walawalali kɛ parce que maa caman bɛ yen o bɛ fɛ ka kuma sigida jɛya ko yɛrɛ fɛnɛ kan an y'o de jateminɛ an ma bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ ka hakɛto ɲinikaw fɛ an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na n'o ye Mohamed Keita Abu Jabate ale ni régie la Saka Kulibali an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Buya Kulibali fo ka taa se Mamadu Ben Sherif Sumano ale jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na an b'a fɛnɛ fo nin yɔrɔ in na k'a kan mɛn dɔw ye ni Ala ye alamisa yira na ni heure kelen na aw k'an mɛn